Ali. Est-ce qu'il veut nous faire? On est bien fait. On va maintenant. Il sera n'importe où. Non, là, il y a un ami blague tout comme ça. Non, même pas. Ça n'a pas là. Au contraire, on est quand même là. Il est quand même comment il faut et vous donnerez quand même. Et tout est à tout ce que vous avez. Oh, mon aïe, fa. Era nyati yere la. Uti nyuma wuli toro kadi chau chama mbai. Tuzami pagi ko no fala to ma dom. Ano ko. Donc ne ka ngasran. Non, même pas. Viti bloc. Tasoga mtere ko la fe menga ke sito. Yere psegi ko la ke. Taso. Yam. Kala kambe. Oh, nangi bladalai. Oh, okay nanga taso ni ki sigiti. Bonjour, tante. C'est Ali, ça va? Ouais. Ça va, maman? Salut, ça va? J'espère que y a exercice chamani. Oh, tante, ain chamanga yere de. Ain chamanga. Ba fama to, na na ku la fiya do. Awo, fene kan ya kula. Ali. Deng me fe ki jampo sabi. Oh. Sabula ne ala kolosi. Kabini ay baradam ne ñoo fe. Ay kalanta bala. Ay kalani sisan. Donc yakili to ala. Wayra ki fene dem sen ladam ni kalanta bi. O rek ni mbulu ba. Awa tante nya fam. Ala sunu ma yoku mamu ko. Awo. Abu asram. Ne ta so ko. Awo nyame. Ni beta. Iga fi bayana ko mago bala. Aha. Awo, kuna te barala yere ka kana sisa. Awo. Ala sunu ma tra so ma nya fa. Awo. Awo ne ta so. Awo kamfo. Awo, Ali, kambe. Ah. Mama, wallahi Ali ga exercice kadne tuwam. Sige ha. Allah famia kadi wa courage fatori wala explication. Courage re wala pour égal leçon famia. Iba tonya fo yawo. Mama. Ari na ma fe fore iba tonya fo yawo. Nina ta sono. Nyame. Iga glana be ame. Awo nyame. Est-ce que le bien dit? Ah, mon maman est combien bi? Wala Ali de kumeyaw. Abel? Atara u klela exercice la atara. Yore faras no wala sa. On fera. Il a parlé de bide. Wala be ge chogori. Beto kan ki nyagoro wore la ideselo no ka flananta. Il a dit. Mais on va nous. Na ta sogo na mai na ko. Na banga boro bi to gi. Lote Ali flene dem sen madam ne no re. Ah. Abe ne ga yoro mo le sa Manu. nte Ali so mo be kono bashitila ala ka kli hera dima ala ka kala nguta nye ala ka mso nyama no we mso mi bi don ka ando Nyame. si Mwambora sali nunu fe sisan. Abamuso ko amago bi la kwa. Ni wakati soro. Ka ta ka amago bi. kono mata ko do nyagami Ai ne ma foi ke, ne ma foi ke. Kon go te no, kon ka fi.
Pas mon hobby. Ni sera cassé, non? Ayo, nyame. Bismillah. Non. Kalanko duna be cogo di? Mama ko ka n'ala sɔnna ma baki kɔni a bɛ sɔrɔ. Ala ka bangi nɔgɔya. Miya. Ndi. Ni fa kun bɛ sisan. A kun bɛ nisɔndiya kosɛbɛ. Mama. A bɛ yɔrɔ min na a wasalen don ka ban. Taa ka n ye layiru mun ta ye n'ala sɔnna ma b'a bɔ a sira ma. Ndi. Ala k'i kɛ ka layiru bɔ a sira fɛ. Ni sera ka tugu i fa kumakan kɔ. I fa ka kabalo k'o kɛ. O ye ide ɲɛnama kosɛbɛ. Inshallah. Halisa n ka dugawu b'i ye. Suru tile n ka dugawu b'i ye. I bɛ fɛn fɛn ɲini Ala fɛ. Ala k'o nɔgɔya. Mais i tɛ min ɲini Ala fɛ. Ala k'o nɔgɔya pewu. Ma n bɛna n da dɔɔni wula fɛ n bɛ tila ka wuli ka Ok. Ne yɛrɛ bɛna wuli ka yɔrɔ ninnu nettoyer kosɛbɛ. Y'a faamu. Musa ka kɛnɛ? Baasi foyi tɛ n'a bɔ. Somɔgɔw? Baasi foyi tɛ. Alhamdulilayi. I fa dun a ma na fɔlɔ? Baasi foyi t'a la. Ba e yɛrɛ tun ye ne wele o. Awɔ, ne tun ye wele. Awɔ. Sali, na. E kɔrɔtɔ e bɛna taa mun bɛ yen? Wa devoir de b'an bolo ni Priscille pari don ne bɛ retard la. Musa, ne n denmuso Sali. Sali, n terikɛ den don Musa, a tɔgɔ Musa. Musa, ça va? Ça va, Sali. Papa, Priscille pari don n bɛ bori ka taga o la. Baasi tɛ. Komi i fa ne ka jɛ bilako tɛ. A mɛnna jɛla kojugu. Kama ne tun y'a ŋaniya siri. Ko n bɛna n denmuso d'a ma a k'a di ma furu la. E ba. Cogo di? I ka kuma tɛ yen. Ne ni fa tilara nin ko bɛɛ la ka ban pewu. Komi a bɛ taama yɔrɔ la, ne kɔni y'a yir'i la. N'a nana don min na an bɛ se ka a ka kɔɲɔ kɛ cogoya min na. I wele ko ni kuru ye. Ok ba, n y'a faamu. Aw t'a dan anw ye. N'a ko k'an ka kɛ cogo o cogo, ne kɔni b'aw kɔ. N'a y'a kɛ cogo o cogo, ne b'aw kɔ. N den o diyara n ye. Den bɛɛ ma se ka kuma mɛn. Den faso de ka di ne ye. Ba ne bɛ sira ɲini fɔlɔ. I bɛ se ka taa. Ali, ne yɛrɛ hakili jiginna histoire dɔ la. Sisan ne, cɛ dɔ ni muso dɔ de kun don, u kun ka di ɲɔgɔn ye, u kun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa. Ko tellement que u ka di ɲɔgɔn ye. Sisan cɛ somɔgɔ de banna ko cɛ tɛ muso in furu. O kɛlen, o kuma digila cɛ in na, cɛ in fɛnɛ y'a yɛrɛ faga. Muso kɛlen k'o kuma mɛn, muso fɛnɛ y'a yɛrɛ faga. E y'o fɔ mun na sisan? Ni sirannen don, e ni ne ta kana na k'o ɲɔgɔn ye. Sali, kana siran sa. Olu ye histoire de ye. Kana jɔrɔ o la, a tɛna k'o ye sa. I y'a faamu? Jɔyɔrɔba de bɛ ne la. An ka taa. Antle. Nagari ninnu dalen don dɛ. Sita. Fanta. Somɔgɔw. O bɛ yen. Walayi ne yɛrɛ kun ye ci bila i ma koyi. Walayi. Awɔ kɛ, a bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ ko Ale bɛna ɲinɛ ne ka ci kɔ. O bɛ yen.
Ama. Nse. Anche. Nse. Ichira ngakali? Awa kadi. Ichira ndara kusira sa. Ko minye chikame. Awa. Mbona kali. Awa. Ba ate ko ba muso ko. Oh kadi. Okay. Ne mo go be ni bi. Awo nyame. Bashitala. Sigi wanfe. Kajidi mawa. Wala nye jimi sita. Aiwa. Ihe padro wala nabi. Abege choko nyine kariga dutiki kai we. Bana. Ema flana masega faraniga. Konde. Ni wele bashite. Naam. Ko mi yanga demsenu. Yala kolosi sali ani ali. Be kalange kosobe. Ube akli kadi yere. Wa abina fu kadi nyoy. Ne kungala ini kera sisa. Anga sali nyini ko di ali. Tibarikala. Nye kiwara dumai. Basi fo itala. Jarayi. Wallahi. Ali sisa. Ala kan to nyoy. Amina arabi. Ala kana nafi da ndonte. Amin. Na herebe mina. Ala kan lati. Amina arabi. O ni wene ga la ini lenga. Iga sotiki ke. Nto ga hakina no. Ola ko fa me kuma nai. Ni oyemufo. Na la sina mamno da iklo. Fanta ni jara ne koi. Tibarikala alhamdulillah rabbil alamin. Aya. Ne be siranyi. Aiwa nangi blasira. Sali. Fama ko do. Kono basi dila. Nya jigle ya. Ite siri kala fere. Ndio na akili kadi. Ore kai. Jigina sa? Mama, Ali ba bola no sa. Abola mna. Unyume. Bon. Kumne nyabala ini ali ondre ga okadi nyondon. Ola ne kunya awuli de wo amina la jaga idi alima. Mama. Kani di alima. Ubi o mani ere. Mama ni awu tukya na fani gote. Ibo ene itafo ko kadila. Amo kumarila ngani mafe FIFA yana follow. Awo ni nega kilnai. Mena nya FIFA yana. Ogo so jani. Sina dem zanu. Ayena limpini. Uncle. Say. Mame du wona bire. Ai, ni tara chimla masira yana bo. Sali. Kana tare mo bi ni bala. Okari wan. Kadi. Bashite. Kuma ande muso. Akala muso sisa. Kama ne kuma faga do furula. Onyana. Na bi na di Johnny man. Nterga alu. Dem sanateri abe kan yon fe. Ne yɛrɛ kun ye layidu taw ye n bɛna di o denkɛ Musa de ma. I ma ye sa a nisɔndiyalenba de fɛ i b'a sɔrɔ a bɛna taa fɔ a terimuso de bi denmisɛnninw ninnu ka ko ne ma se ka foyi faamu. Muso ninnu ka ko ne yɛrɛ ma se ka foyi faamu a la. An ma kuma la ka wuli ka tɛmɛ k'an sigilen to. Ne kɛra fata ye sa o.
Akhirnya di. Muera. Itu dari saya. Terus terima. Sali jun serema. Akhirnya di jun serema. Hah? Hanya fosa munggara. Lela. Gue pengen ini mukanya nih mah. Ali yang ngeburi. Tangannya yoro-yoro. Ali. Tangannya yoro-yoro sabur nih. Mulai nana fulan mana bayar apa? Ali. Oh Tuhan. Sali, bentar ya. Nifari apa wawu koi bebana sama. Ali angat sa. Sali. Bentar ya. Karena kasih anu kumasa ya sama. Masa anu lah jadi. Langsung. Aduh.